ko mana gɛlɛya cogo o cogo Ala tɔgɔ de b'a ɲɛnabɔ. Mina Ala tɔgɔ dɔ d'i ma kuranɛ aya don a ti dɛsɛ diɲɛ hami si la a ti dɛsɛ diɲɛ kamanagan si la wallahi a ti dɛsɛ diɲɛ tɔɔrɔ si wulili la. Kuma mi faamuya diɲɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ diɲɛ dekun o dekun diɲɛ kamanagan o kamanagan n'i y'a ta o kama ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ don bilahi Ala b'a dilan. A bɛ faamuya a ye n ti taa yɔrɔ jan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a bɛ suratul fatiha kɔnɔ. Ni kamanagan dɔ y'i sɔrɔ walima tɔɔrɔ dɔ y'i sɔrɔ i donna moriw kan i donna somaw kan i donna dɔnnibaw kan o si ma foyi dilan i ka tɔɔrɔ la segin nin kuranɛ aya in ma wallahi Ala b'a dilan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuranɛ aya min don maa caman b'a dɔn mais gindo min b'a kɔnɔ bɛɛ ti o dɔn dɛ. O tuma mina gindo min d'i ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kan wallahi diɲɛ kamanagan o kamanagan diɲɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ n'i y'a ta a kama Ala b'a ɲɛnabɔ ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ. Ayi a kɔrɔbɔ dɔrɔn i k'a lajɛ a kɔrɔbɔ i k'a lajɛ ne lamɛnbaw garibukɛ kanubaw aw maa o maa bɛ ka ne lamɛn nin waati in na a ye kumakan in jɛsɛ. Fandanw k'a lamɛn miskinaw k'a lamɛn yatimɛw k'a lamɛn u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni setigi Ala ka kuranɛ aya ye. A bɛ faamuya alimami ni kamanagan dɔ b'i la walima tɔɔrɔ dɔ b'i la walima dekun dɔ balila ka cun i kan i ye n di solution foyi la la min b'a ɲɛnabɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'i sigilen don walima n'i jɔlen don i bɛ lahalaya o lahalaya la i bɛ se ka nin Ala tɔgɔ in baara. Alimami kɔlɔsi ta dɔrɔn i k'i dama kasi Ala la i den yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i k'i sigi o yɔrɔ la i ka Ala wele ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in n'i bɛ kungo kɔnɔ i bɛ so kɔnɔ i bɛ se ka nin Ala wele kɛ a bɛ dépend dekun cunna i kan k'i to yɔrɔ min o yɔrɔ bɛɛ kɔlɔsi ta i k'i sigi ka nin wurudi 836 836 fois hakili la a bɛ faamuya siɲɛ 836 i b'a kala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 836 n'i tilal'o la i dama kasi Ala la kamanagan min b'i ka o yɔrɔ la dekun min b'i ka o yɔrɔ la o dekun in ta i k'a jira Ala la i bɛ se dugawu min na o kala i k'o mun i ɲɛna taa n'i sen fila ye bilahi Ala b'o ko dilan. A bɛ faamuya ayi nin ye kuranɛ aya min ye a ka teli kojugu hami kelen na n'i y'a k'a la wallahi i bɛ sin k'o dilantɔ ye ten. A bɛ faamuya o tuma maa min mana kɛ Ala ka barika don a la Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama sɔli ala rasuli o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ tile k'an wele ko Iza Wakati nafolo baara karamɔgɔ an bɛ fɛ i ka Iza Wakati nafolo baara kan ye alimami an ye a expliquer siɲɛ caman mais halisa maa caman bɛ yen minnu bɛ weleli kɛ ka tila ka ɲininkali kɛ tuguni bon mɔgɔ hakɛya min dun bɛ weleli kɛ ani minnu bɛ vocal ci a ka ca kojugu o la an y'a détaillé bɛɛ di mɔgɔw ma émission kɔnɔna na baara in ye baara jɛlen ye nɔgɔ t'a la n'i y'a kɛ Ala b'i sɔn a b'i nafolo d'i ma nafolo baara telima setigi Ala ka kuranɛ kɔnɔ o de ye Iza Wakati baara ye i si tɛ tigɛ c'est-à-dire i den tɛ kɛ nafolo ye i balima tɛ kɛ nafolo ye conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ wa n'i y'a nafolo baara kɛ Ala b'i sɔn a b'i nafolo d'i ma. Ayi cɛ o cɛ y'a kɛ muso o muso y'a kɛ Ala b'i sɔn a b'i garizigɛ nafolo la kuma in bɛ faamuya wa ne bɛ tilen ka Ala deli de maa minnu ka sababu bɛ n bolo Ala k'olu ɲɛsin ne ma
ay meni ka sababu ti garibukɛ bolo ala ka n'i tulo don ne kumakan na yɛrɛ kuma ti k'i bɛ ne wele siga t'a la Konate a bɛ faamuya o tuma na halisa an bɛ mawuludu baaraw kɔnɔna na ni ala sɔnna mawuludu denguli an bɛna ɲɛnamaya duda la kanuɲɔgɔn bɛɛ welelen don an lamɛnbaa bɛɛ welelen don ni setigi ala ka jɛ a bɛ faamuya maa o maa fɛnɛ bɛ yen k'i mago bɛ nafolo baara teliman na k'a k'i ye torafata ayinu ala ka sɔn k'i garizigɛ nafolo la ni kuranɛ aya jɛlen nɔgɔ t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ iza wakati nafolo baara don baara in bɛ kɛ 30,000 nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara ne hakilila nin ye ko nɔgɔ ye maa o maa b'i fɛ ka nafolo baara kɛ ni kuranɛ jɛlen ye ni iza wakati nafolo baara ye alimami nin sira in de don a baara bɛ kɛ ni sɛ jɛma den 3 ye a sɛ kilo o kilo an b'a san 600 o tuma o den 3 ye wari bɛ bɛn 1,800 ma donc baara yɛrɛ ye 30,000 ye mais i bɛ 15,000 sara fɔlɔ an bɛ baara kɛ ani ka sɛsɔngɔ o tuma na baara ɲɛnen kɔ jaabi sɔrɔlen kɔ i bɛ wari tɔ sara ne hakili a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ o tuma na a faamuko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala nabi garibukɛ ka téléphone numéro o de ye +223 72 24 02 98 ni ala sɔnna n'i ye garibukɛ wele nin na i ni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ni garibukɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ waati min i bɛ se ka segin weleli kan sabu ka d'a kan maa caman bɛ weleli kɛ ka bɛn ni ɲɔgɔn ye tuma ni appeli cayara telefɔni kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ tɛ se ka don dɛ kuma in bɛ faamuya o tuma faamuko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasul rabbana zolamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin